Tarata juin kalo tile 13 Mali transition jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta ale bisimilayara Segu d'a ka gun kan. Assimi Goïta ka nin taama kunfɔlɔ tara ka ɲɛsin siraba min bɛ bɔ Banankɔrɔ ka taa Joron ka o sira kulomo kari. O tɛmɛnen kɔ wale min ni o kɛmɛ ka Segu ni a kama bɛɛ lajɛlen kamana guan ni o tun ye Comatex ye. An ka jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta a ye Comatex dayɛlɛli baaraw fana bila sen kan. O siratigɛ kɔnɔna la an y'an ka kuma galama tɛngu Comatex baarakɛla dɔw la minnu bɛ u ka nisɔndiya ani u ka folikanw kɛ. Ne tɔgɔ Numori Kante, coordination CSM UNTM, je suis le responsable. Comatex jɔlen ni sanjɛ kɔnɔ guwa kɔnɔ fili dabaliba mafɛmaya bi an bɔr'o la k'a sababu kɛ Assimi ye. Comatex dayɛlɛlen sisan bɛɛ lajɛlen nisɔndiya bɛɛ lajɛlen bɛ Choguel fo ale y'a premier ba kɛ Assimi yɛrɛ y'a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ parce que le 7 septembre je me rappelle le 7 septembre on est lettre sɛbɛn o y'a sɔrɔ an ni liquidation tɔ tora ɲɛ comme ye la vivacité de Segu était morte. Voilà, donc la réouverture de la Comatex aujourd'hui là, bien nisɔndiya. Famata Maïga, Comatex ouvrier don. Ne bɛ baara kɛ blanchiment na, vérification. Ne ka nisɔndiya dan t'a la hakɛ t'a la. Wa ne b'a dɔn Segu n'a lamini bɛɛ bɛ ten. Ne bɛ cogo min na bi. Assimi kɔni foli min n'an kan ka k'a ye bi hakɛ foyi t'a la, Ala de b'a sara. Ala k'a sara. Assimi ye fantanw ni yatimɛw ni dɛsɛbaatɔw jigi tugu cogo min na, Ala k'a n'a yɛrɛ jigi tugu a n'a ka transition. Ala kan'a to nkalon na, Ala kan'a to janfa la. Fasojɔden don, kunnawoloden don, yɛrɛwoloden don. Ne tɔgɔ ye Modibo Balo. Ne bɛ baara kɛ Comatex la. Ne donna Comatex la le 1er octobre 1996. À 96, ça va faire 28 ans ou bien 27 ans. En bas, on me parle de quel colère qu'on a. Oh, voilà où nous avons eu ici, nous avons ici ferré. On sait qu'on voulait non. C'est où? Belle de l'ennemi jamais bi. Assimi n'a Assimi président Mali bɛɛ kana fura c'est où bɛɛ fura Assimi ye. Ne tɔgɔ ye Mamutu Pleya. N ye Comatex dugutigi ka conseiller n bɛ kuma sigida bɛɛ lajɛlen tɔgɔ da. Alhamdulillah an bɛ barika da Ala ye. Ala mun ye bi yira an na. An bɛ dugawu kɛ Ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira ani silamɛ bɛɛ lajɛlen na. C'était anw ye. Bamananw ko maa min nisɔndiyalen don n'i ko a ka kuma n'a nunji ma tasuma fa a da fiɲɛ b'a fa. An bɛ barika da Ala ye an bɛ barika da sɔrɔsiw ye kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ barika da Assimi n'a ka mɔgɔw ye. Se t'anw ye anw ka sigida kun tiɲɛna mɔgɔw wulila ka taa u kunfɛ u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na. Ni mɔgɔ min kɛra sababu ye k'o tigilamɔgɔw segin ka na se t'anw ye ni se wɛrɛ tɛ ka dugawu k'a ɲɛ. Transition jamana ɲɛma ye i kunda Segu gouverneur dagayɔrɔ kan. Yen yɔrɔ kofɔlen na ani ayiwa Segu diinɛtigiw, Segu kintigiw ani Segu dugutigiw fo ka taa se Segu laadalatigiw ma ani olu fana sigira ka masala. Jeni Albert, VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu.